aw minnu sɔgɔlen bɛ na su ani tile an ka foli bɛ aw ye ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye bi ye alamisa ye septembre kalo tile 4 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna an ka jamana marabaaw kɔni cɛsirilen don su ani tile walasa fɛn mun ye basigi bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na kunun ko araba septembre kalo tile 3 san 2025 an ka jamana finitigilakaw kɔni bɔra ka kɛlɛkɛminɛn kura caman de sɔrɔ mun donna Bamako kɔnɔna na ni k'i kunda Katika olu kan. An bɛ taa Ɲorokaw olu fɛ yen nɔ. Ɲoro di Sahel gouverneur ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ. Kunnafoniya min kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ bagangɛnna minnu bɛ yala dugu ani dugu ni ka t'u ka bagan ladumuni. Nanzarakan na an bɛ mun wele ko transhumance. Ɲoro di Sahel gouverneur ko nin kɔni balilen don Ɲorola lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka sababuya kɛ fɛn min ye an ka lakana tigilamaw ni o ye finitigilakaw olu kɔni ka wulikajɔ bonyalen don kosɛbɛ Ɲorona lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. K'a bɛ kunnafoniya di kɛ k'a fɔ bagangɛnna minnu ni u bɛ yala kɛrɛnkɛrɛnnenya mun bɛ bɔ dugu ani dugu ni ka taa Ɲoro di Sahel kɔnɔ bagangɛnna k'u ka jɔ an bɛ wagati min na ko sisan ka d'a kan an ka finitigilakaw kɔni ka wulikajɔ bonyalen don kosɛbɛ ni marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na walasa fɛn min ye basigi bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Halisa an bɛ to Ɲoro di Sahel ale kunnafoniya olu kɔnɔna na. Ɲoro karamɔgɔba Sherifu Buye Haidara ale ka mobili fila ni o ye bolifɛn olu tun bɛ ka bɔ Bamako faba kɔnɔna na ni k'i kunda Ɲoro di Sahel kan kilomɛtiri 30 o bɔɲɔnko yanni ka don Ɲoro ale dugu kɔnɔna na. Fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw kɔni bɔra ni ka nin bolifɛn kofɔta in lajɔ. Kunnafoniya u y'a yira k'a fɔ k'u ye musolaka minnu tun bɛ bolifɛn in kɔnɔ u y'olu labila. Fɛn min ye cɛlakaw ye u taara ni o ye. An bɛ wagati min na ko sisan an ma kunnafoniya jɔnjɔn sɔrɔ a ko tɔ kan. An b'a fɔ halisa Ala k'an ka jamana basigi. Mali météo ale kɔni bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye sanjiba ale ni fiɲɛkolon o makɔnɔnin don an ka jamana marabolo 5 o kɔnɔna na. O marabolo dɔ bɛ tali kɛ région de Mopti, Bandiagara, Tombouctou fo kana se région de Kidal ani Tawudeni ma ani Bamako faba ale kɔnɔna na. Ko maaw k'u hakili to u yɛrɛ la kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye sanji ale ni fiɲɛkolon o kɔni makɔnɔnin don ni marabolo kofɔta ninnu kɔnɔna na. An ka jamana cakɛda so mun ka baara ɲɛsinnen don sanni feere ale ni dala dumunifɛnw olu kɔlɔsili ma ni o ye DGCC olu kɔni ka wulikajɔ bonyalen don kosɛbɛ an bɛ dɔgɔkun min na ko sisan Bamako ale ni Katikaw olu fɛ yen nɔ. A bɛ tile 2 o bɔɲɔnko bɔ nin cakɛda so in kɔni wulila ni ka taa boisson dilan usine dɔ datugu. Boisson dilan usine mun ni ale tun bɛ dogo ka boisson dilan an ka jamana kɔnɔ mun tɛ sariya sira ye. Kunun ko septembre kalo tile 3 u ka wulikajɔ dɔ fɛnɛ kɛra sababu ye ka taa fɛn min ye kɛnkayiri ni o bɛ tali kɛ sojɔminɛn olu la ni ka taa o kɛnkayiri datugu. Ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ ko jateminɛliw tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye nin kɛnkayiri kofɔta in ye ale tun bɛ dogo ni ka fer 8 k'o feere fer 10 la client olu ma. Fɛn min ye fer 6 ye k'o feere fer 10 la client ma. Fɛn min ye fer 4 ye a b'o feere client ma fer 8 o la. O de la hukumu kɔnɔna na wulila ni ka taa kɛnkayiri kofɔta in ale datugu. U y'a yira k'a fɔ ko nin kɛnkayiri kofɔta in yɛrɛ kɔni tun bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔba ye fɛn min ye sojɔlaw ale ni sotigiw ma mun yɛrɛ bɛ se ka taa wolo fɛn min ye so bi yɛrɛ o la. Ka sanga ni Mawuludu ale kunnafoniya olu kɔnɔna ye. Fédération internationale de l'Amsardini olu ka ɲɛmaaba ni o ye Achek Cherif Ousmane Madani Haidara u kɛlen don ka wele bila alisilamɛ diinɛ tigilama bɛɛ lajɛlen ma ko bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ bi alamisa septembre kalo tile 4 san 2025 26 mars ale kɔnɔna na walasa fɛn min ye Mawuludu ni ka taa a ɲɛnamaya. Mali kunnafoni TV lajɛbaw nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da kulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.